Assalamu alaikum jama. Ne yɛrɛ tɔgɔ ko Soma Bilakojugu. Soma Bilakojugu, ale ka baara ye min ye maanifin fa. Parce que ne yɛrɛ ne ma maanifin yɛrɛ de minɛ k'i kantigɛ i b'a fɔ sisɛ bɛ kantigɛ cogo min, n tɛ hɔrɔn ma quoi. Parce que ne ka kɔmɔ ni n ka kɔntɔrɔ ni n ka sanɛw ni n ka japɛrɛw ani n ka jinɛ kataba ani n ka jinɛ wangolo ani sogolo mande mori, olu de bɛ kɛnɛya di ne ma fan bɛɛ. Mais ne ni u bɛ ka morikɛ min fɔ, morikɛ ni dɔ bɛ yen nɔ ko morikɛ jɔn yɛrɛ, a yɔrɔ ko morikɛ Laji. Mais morikɛ Laji, n bɛ min fɔ morikɛ Laji ɲɛna, a ka dugawu kɛ ani ne kana kari ɲɔgɔn na. Ni ne Soma Bilakojugu, an kana kari ɲɔgɔn na dɛ. Ne y'a ka kalanden 3 de ni bɔnɛ. Mais morikɛ Laji, ni karila ɲɔgɔn na don o don, a morikɛ Laji b'a dɔn ko Soma Bilakojugu. Mais n tɛ kuma i fɛ, n b'i ka ko to n ka fɛnkɛ de bolo, n ka kalanden Zangolo. Ok, n bɛ hakɛ to ɲini kɛ jama fɛ. Assalamu alaikum. Ne de morikɛ Laji ka kalanden ye. Morikɛ min t'a tu kan nɔ, a tɛ kojugu kɛ maa na, mɛ n'i bara ma, a bɛ fɛn da i kan fo k'i sa. U b'a fɔ somakɛ dɔ ma ko somakɛ ko apugiya kimun de. N'a n'o karila ɲɔgɔn na don o don, o to o somakɛ b'a dɔn ko ne ka morikɛ ye morikɛ ye. Bɔn ne yɛrɛ y'a ka kalanden de. Ne ko ko to yɔrɔ min to yen dɛ, n ka morikɛ bɛ togo togo, n b'a kɔfɛ dɔɔnin. Mɛ n bɛ k'a ka dɔnniya dɔ ɲini, n m'a sɔrɔ fɔlɔ quoi. Bɔn n bɛ hakɛ to ɲini ka jama. Ne ka kalanden quoi, ne tɔgɔ ko Zangolo. Ko a y'a ta depuis a bɛnbakɛw tile, an ka suma ma ja fo ka s'a yɛrɛ tile ma. Ne kɔni filɛ nin ye, n ka suma bila kojugu, a bɛ k'an dege dɔɔnin dɔɔnin dɛ. Nka n'an sera, n'an ni karamɔgɔ Laji farala ɲɔgɔn don o don, hali a ka taa tɔgɔ sɛbɛn a fɛn bi la, o ka sa a ka n'a kan. Parce que n'a y'a kan, an bɛ min k'a la, n ka karamɔgɔ yɛrɛ tɛ, n yɛrɛ kelen dɔrɔn. N yɛrɛ kelen dɔrɔn. Ale ka ala bɛ sanfɛ, an kɔni an ka suma bɛ duguma, an ma jɔyɔrɔ dɛ. Ka taa halisa. A bɛna dɔɔnin dɔɔnin de. Alaikum. An de ye karamɔgɔ Laji ka kalandenw ye. Ale ye karamɔgɔ min ye, a t'a to ka nɛmu. Karamɔgɔ wulibali de don. N'a y'a tu ni k'i b'a cɛ, i ni ko bɛ ɲɔgɔn na. An bɛ Ala ka ciden de, an bɛ Ala ka cikan de lase mɔgɔw ma. Morikɛ dɔ bɛ yen nɔ, a tɔgɔ de fɔlen don ko somakɛ Bilakojugu. N'an n'a karila ɲɔgɔn na don o don, a tɛ nɔgɔya dɛ. Ale kɔni ka ko kɔni, a b'a kɛ ka di ma. N'i y'a sɔsɔ hali siɲɛ kelen, non, an b'a fɔ de e ta banna, i ta banna pewu. A b'a ka dɔnniya nɔgɔya, mɛ an tɛ ka sɔrɔ quoi. Dɔɔnin dɔɔnin an b'a sɔrɔ. Mɛ an bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Somakɛ Bilakojugu, an bɛ ɲɔgɔn na. A b'i kunkolo la ko don n'a nataw la an bɛ segin. A ka ɲi. Soma Bilakojugu ka kalan, ne Soma Bilakojugu ka kalanden ye. N tɔgɔ de Sitanɛ Dini ye. Laji, Soma, a b'a fɔ Soma, karamɔgɔ Laji ye. Karamɔgɔ Laji ko n'a ye Soma, k'a b'a bila kungo la Ala bɛ sanfɛ. Soma Bilakojugu, a bɛ dugu ma. N'u karila ɲɔgɔn na don o don, Soma Bilakojugu b'a a dɔ ta a to a la. Sani n'a ko wulu kunkolo. An de ye nin ka kalanden ye, Sidi ka kalanden ye, ani ne ma Sitanɛ Deni, k'an ye Laji ka kalanden ye. Salamu alaikum jama. Ne tɔgɔ de Jali Baba. Mais an bɛna catiri min tourner, n tɔgɔ de Jalikɛ Nanfigi. A bɛ Nanfigi mun dɔn, ne y'o de. N bɛ ka somakɛ Bilakojugu a n'a ka kalandenw ni morikɛ fana, morikɛ Laji fana, n bɛ k'olu de bila ɲɔgɔn na. Ne jɔyɔrɔ y'o de la. Wa salamu lafiya. Somakɛ Bilakojugu muso ye. Ne ne kɔni bɛ min fɔ, ani somakɛ Laji de bɛna kɛlɛ. Ne kɔni bɛ dugawu de kɛ ne cɛ somakɛ Bilakojugu. A ka n ko tɔrɔ ni sa, ne kana janfa. Ne kɔni bɛ dugawu de kɛ, nka ne ka dumuni a man di. Ne bɛ dugawu de kɛ n cɛ ye dɔrɔn, a ka fɛnw ɲɛnabɔ nin walasa ne ka dumuni a bɛ se ka diya.